ni shugulina. Ela tá querendo. Ko gerena wa? Bozo. Ia nga samara ni Joshua. Awanya ake. Bozo. Jangan lagi ni erin membol mani re. Ufanya mtu masuwe Sofia. Ni mamume kata gerena ma doi ere bine bor ni do arfa na. Ha? Ebro ne be wakati mne na fosisa. Ni mago be jo ila jien wakati be. Sofia, ni mago jora na woli. Ikulo bina. Ne yere yinga e bolo ne kata gerena tindro we ne kata ko wara la. Il y a des choses business do bina mo lu so gerena mo lu traité di. Ya fonga. Ikulo bina kuma la. Awanya. Bomo bueno. Wari be yini chauffeur kile fa be du. Ni to kala mana o fina. Ewa don wa ande mo te fela kuma be mo bla kuma la wa. Nungi ga ya fama. Ni arrange ni. Amaram. Abdouadi. Amage fui. Pour bajite. Bashi fui de. Ah. Yere do. Baji fote na wallahi. Ajara. Lega che dun amasi an folo. Ayi, amasi anu. Ale ne wole kan nyongo sora. Souvent ni ngone era tato ya misiri le la ngome profiter ga teme an fe timme an ngonya na bo. Amasi. Okay, na na kune fora ko. Ali hageto. Nere kuma go bela. O kadi gon. Awo akali. Ali. Akani ga kuma iga chefe akasabali. Ame wakati mna. Ina fosesa. Neseke nindo iga chefe. Na togo dita ne man famne. Ere nyebe ne kechokola. Ne mago be sega jwale la wakati be. Medo erkelentala, bo erkelentala. Ah. Amaram koro te kele ay. Suno ne benga chedon cheme. Chude ga chabulo. Tasoro chude ga chabulo kuma chama. Ni ko chido. Abese ya ko suno anta inte menendo gane. Parce que alinte seka kuma fe. Okay. Nyame ndi koti. Mala sigi me kuma fe. Ni sera ka la famille avec janere. Obeke. Ore ko. Donc ne beta. La sini. Nyere bentela dam sirila. Awo. Ni ali sera ka bozo la famille. Avec ene nyana ngabe wane. Kumurawa. Ono enu de bena cinema o beda de bena cinema. Oje. Ora ben mo se.
fosi négative. Quand on est au sol, ça fait que vous avez fait dama dɔ yɛrɛ bɛna ne waju sisan mais ka waju ko de kɛ furu dabɔla an ka ɲɔgɔn bilasira de ni bɛ juguman sira ka wagati ne bɛ segin bila ɲuman na a dɔ ye fɛ ka fɔ ne de bɛ juguman sira la o ma se fɔ n'a yɛrɛ mɛ ne tɛna n yɛrɛ bila ko fɔ an ka ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn e ma i bɛ mun de nɔfɛ ne bolo sisan bozo ne tɛ fosi nɔfɛ ne bɛ ka hakɛ de nɔfɛ e bɛ e ta minɛ e t'i miiri o la o tuma fɔlɔ ko n'i b'o i ta la k'i tɛ fɛn kɛ o de fɔra e ɲɛna Sofia ne to yan n ka sunɔgɔ e tulo bɛ n na i bɛ segin daga sunɔgɔ e kɔni ka hakɛ tɛ ne fɛ sɔrɔ yan ne nana fɔ e kɔ cɛ n terikɛ b'a dɔn ciw de ka ca sisan walayi ne yɛrɛ ye wele i m'a fɔ n ma n ko n bɛna so direct la dɔrɔn directement appel dɔ donna n dɔrɔn n continue la quoi mais a taara n hakili kan k'i wele de quoi o bɛɛ ye tiɲɛ mais ne yɛrɛ ko a don n bɛ taa so dɔrɔn maramu ye ne lajɔ ci dɔ la a ye kuma min fɔ ne a ma bɛn ne ma dɛ o tuma an fɛ yen na il paraît que ko don wagati t'i la so quoi a la i ka changer quoi e yɛrɛ b'a dɔn maramu bɛ étape min na e de kan ka ɲɛkɔrɔ wagati bɛɛ ou bien tiɲɛ yɛrɛ la a la i ka changer quoi o de kɔni ka di ne ye donc ne y'a faamu sisan o ye n'ale bɛnbakan de wa walima jumɛn de terikɛ o tɛ an bɛnbakan tɛ ne kɔni bɛ min f'i ye a lajɛ i ka changer donc e ma yɛrɛ bɛna ne don ni ne bɔ yɛrɛ fɔ yan na sisan lajɛ an b'a kuma tɔ kɛ kɔfɛ 22 heures sera an ka don so quoi ɲɔgɔn wele donc Sofia bɛ ka ne makutu cɛ mɔgɔw ye bon k'i n y'a faamu komi n bɛ ka dɔn ka bɔ ni n yɛrɛ sira n kun fɛ siɲɛ kelen n m'a fɔ n ma n bɛ n'o fana lajɛ quoi hali a bɛnna ma nin kɛra sinon ni nin kɛra cɛ o cɛ n bɛ kuma f'a tigi ma bi walahi hali n'a kun y'a ko baji fa la a kun tɛ jɛ Et ta journée, ça a été comment? Bien? Ah, ok, Dieu merci. Non, t'inquiète. D'ici une heure, il vient, quoi. Et bon. Non, et... Retourne un peu. Il a fumé.
e bɛ n fɛ n ka t'i sama la n bɔ a ka di n ye bi c'est comme i ka fɛn kɛ bi n ma deli ka mun ɲɔgɔn kɛ n quoi non i yɛrɛ mana i yɛrɛ k'a jateminɛ dɔn mais voilà gros bisous. Sophia, e ne ka tablette in jɔsi yɔrɔ dɔn wa ne mɔgɔ y'i bila baara la n'i tɛ se kɛ dɔrɔn a fɔ dɔrɔn karisa i tɛ se o de ka di ne ye quoi. E ma nin fɔ ne ɲɛna sa, i ye min fɔ ne ɲɛna ne y'o jɔsi ma. A to sini na kɛ sini ma jɔsi sini wele. N ka samara bila ne bɔtɔ la. Muso ko ka bɔ wa? Ayi su in na kɔni walahi tɛ bɔ. Manamana ko man di ne. N bɛ jɛn dun bɛ ta mais su in na ta kɔni walahi tɛ bɔ. Dɔ kɛra olu la sa. Est-ce que kunkolo ka tɛmɛ? Bozo ne bɛ état min na walahi a sera e ka sabali tɛ nin to. Tɛ bɔ dɛ walahi tɛ bɔ. Sophia, bɔ n ka tɛmɛ. Ayi n'i bɔli fɔ ni ne faga. An bɛ se k'an si k'o la don o don i bɛ bɔ ka nin kelen dɔrɔn de dalen to sa walisa. Cirisiyɛn dɔ de bɛ n bolo bɔ n sira la. A to sini na.
Veuillez laisser votre message. Allô? Ali? E bɛ min? N'a sɔrɔ i ma diya ne tɛ teliya ka na yan nɔ mago ba de b'i la. N kɔnɔ bɛ ka n dimi boso tɛ yan nɔ. Ali. Allô? Wali. Ah, ne ɲɛ b'i ka appel manqué la n kunna sisan. Ko jumɛn? Aïcha. Dɔgɔtɔrɔso jumɛn? E ma e n'a ma taa ɲɔgɔn fɛ wa? E y'a ladon taxi kɔnɔ dɔrɔn de ka taa parce que ne ɲɛ bɛ a ko ne wele surɔ ka dɛsɛ. Ah non, c'est grave. Allô? Ok, j'arrive. Allô, Sophia? E bɛ fan jumɛn? Dɔgɔtɔrɔso jumɛn? Awɔ, n bɛna sisan, n bɛna. Bébé, j'arrive. Putain de merde. Calme-toi. Non, c'est grave. Hey, arrête le téléphone d'abord.
sera ka tiɲɛ cogo di n ka cɛ n bɛ min f'i ɲɛna muso kɔnɔma mago bɛ fɛn damadɔ de la pour que a ka kɔnɔmaya ɲɛ ka sigi i y'a faamu muso kɔnɔma a mago bɛ affection na dusukasi ma ɲi muso kɔnɔma ma i y'a faamu i muso nana yan position min na ni ko n'a kɔrɔ yɛrɛ tɛ ne bolo tun ti don a la tant que polisiw da ma don a la ne ma se k'o yɔrɔ faamu e ma nana cogo di a kelen de nana yan a ko ma ko dɔ y'a don taxi kɔnɔna na o nana ka n'a bila an ka da ma anw ka sariya la maga ti kɛ muso kɔnɔma na fiyewu n'a cɛ tɛ yen mais ne kun ɲɛ b'a la a bɛ saya ni balo cɛ donc ti se ka a ka vie bila en danger est-ce qu'il y'a faamu muso kɔni mago bɛ diɲɛ don o don a cɛ la a kɔnɔma waati a mago b'a cɛ la waati bɛɛ cɛ e de kan ka kɛ sabalibaga ye e de kan ka kɛ muɲubaga ye k'a ka kow kun i bɛ sɛgɛn a la dɛ mais i b'a ka kow kun i y'a faamu voilà n'a faamu mais est-ce que an bɛ se ka taa so kɔnɔ a bɛ se ka taa so i bɛ n kɔnɔ dɔɔnin miniti 5 ɲɔgɔn na n b'a tension lajɛ donc n'a kɛra cogoya min na an b'a bɔ o sira fɛ i y'a faamu i k'i hakili to i muso la kosɛbɛ i y'a mɛn o de kɔni ni nin kɔni tun tɛ ne ye ni nin kun kɛra dɔgɔtɔrɔ ye aw tun bɛ taa polisi de la fɔlɔ polisi bɛ sɔrɔ ka papier d'a kan na ala k'an kisi k'an taga ni e ye problème sɔrɔ nin na sisan a kɛ cogo di yɔrɔ c'est pas facile voilà donc i bɛ n kɔnɔ 5 minutes n bɛ wuli n b'a tension ta k'a lajɛ n'a sɔrɔ an bɛ se k'a labila i y'a faamu Sofia i ka fisa ma awɔ sisan fisayala dɔɔni kɔnɔ bɛ ka dimi dɔɔni e ye fura nin ta minnu kan ka ta sɔgɔmada la n y'olu ta Itu semua lalu tante. Tu sais, nama ko ka ca ko. Wa fili bɛ bɛɛ sɔrɔ. Franchement, ne yɛrɛ bɛ na si n bɛ ka miiri. Ni ko mun k'i la. Kani miri ninnu bɛɛ la sa furu dabɔra ne kama ne ma se ka ne muɲu nafa de bɛ kɛ ne ka furu la komi tɛmɛna o tɛmɛna ka ban kana fɔ k'i bɛ miiri o la ne kɔni ka ko tɛ fɛ ka ne miiri fosi la i y'a mɛn Barisa la dɔgɔtɔrɔkɛ kelen caman fɔ ne yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ muso ni kɔnɔma cɛ de kan ka kɛrɛfɛ kuma dɔ la to k'a ɲini k'a nɛgɛ k'a sigi kumaw fɔ a ye f'i ka dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ kɛ pour que i bɛ se ka sira ɲuman ta cogo min na nin kɛra k'i ka sira de yiri la est ce que i bɛna don a ɲɔgɔnna wɛrɛ la tuguni a banna a ma
dini na mafushi kenen femina wakati hilo ntati mene ana alati ya tu na kila tinto ibe ta soro ni mutandi chauffeur le délégué de fond kana ya fayini fe nere kana ya fayini fe ama fe na kuchete ya fayini musofa ebe fe kana ka furu bari ka bana kana ko ni ko na sa ya fama eta bon pe ka pe mi ga kele ni matoro a se ga nyoko fama faire en fait. C'est bien quoi. Ojala. Nkumbuka antini